Tout y a fait du coup, tout y a fait moi, quand on a fait tout. Ni pour le voir pour dire qu'elle fait. Ça va million bas. Aïe, douze aucun million manada ça va pour vous deux quand il n'y a d'arrêt vous pour nous quand. Les terrains quand nous, nous disons ni fako. Ne bi singa ta faso gono bi jine jugu yu kan tabalike teri jugu yu kan tabalike kabla jugu kan tabalike foite na kambali foite da kambali ne ni do e ka fen keleke ne fa wa mi la nyini fe mani wora de je kunte foyi ni bulu te 100 fm sura ko jigi kadima wolum so me bi kono toni kono tonke o dengele ta shubaga ngo yedi bachema fra kono boye nga tsaka siguka bachema suzu o kare ko magele fo la cheko jino yedi ne may mani nege mani fanige mani banege ni mo ko sigari bulu le ba sumuli angata iba fo taka danye Sanunje ede afone ko ne kana sira ko jine jugu mu dagale no ne faso la ki bu daga bonne dela ni o de fo ni taga jugu ni mami me nyogole bo de tikita do ne Sanunje mate mo ni nakale bari bi mo lo e mo ne nege bari har madim yere nege gakla ma wero nege ulu bene wulu ba fara ni bare sare ne fako ne faya ni ke ka dimi ni kuma bo Sanunje kichi ka jugu malo ka faso jugu malo ka kabla jugu malo ne ado ke bulike we be sola Sanunje albianga keta maba fa fa dimi nyina na ba fa dinte nyina Imango wara domali udi be wara takuma ta iba fotaka fade jugu mulubaga fade jugu mulubaga tiri jugu mulubaga shiri jugu mulubaga Sanunje deni kana shitui
Les femmes qui jouent avec des là. Les femmes qui font avec des là. Les femmes qui courent avec des là. Tant que c'est qui banate mon retour. On a séduit les blancs face au bout. Ta! Vous n'êtes pas sur la Dominique. Hein? 10 000 là, ou 10 000 kilomètres de venir là. Dominique. Quel est l'intérêt? Ama qui fait ce qu'on a dit, il a appelé là. Il biche d'état. Il t'a dit qu'il est coquet. Il n'y a pas d'état. Fika c'est un nom de Doufli là. Dominique. Les terrains comme un seul chaman est tellement. Dominique. Aïe, les femmes sur le étalé. Il n'a pas qu'à. Oh! Mami te kodo, on est collé là. Samedi. Ni mami collé là, au côté. Ni mi kokati toi, au côté. Ne ado. Ne nyamase. Ko ta ditate, o shuantate. Ne nyamase bi dibulo. Mati mo le la kale ba di mo. Anyini why na kono fen be etai dugi na mako be etai shena dufo be sheti tai mi kali oke samje ebe fika muni ha Mummy. Hein? Hein? Dali Masai. Na shubara ta songoro dabe. Samije. Anga nutui. Unuga ketare. Ana na kelemina ukajuguni ni belajile. Albi alaje ni nyewe fore la. Alaje.
Moumé. Hein? Magité. Ni bela les femmes. Fais quand ok. Quand ok. Ni du goût à quel cas dit. Nyado yi yoro chaman yala. Ye keta chaman chien. Sanuje, ye fota chaman chien. Femi nga jugu. Edi ga jugu nowe. Femi nga fari. Tasuma bi boye dida. Ma ba kunti tanana fo ye dali masaki je ko kiye. Sanka fo ni kalukan fo. Yere faka jwa ni mone bojo. Oni boye woro la kaba bodi nye kerefe. Eh! Sanu jami wule kaya saba. Imana ke dugukolo yoro. Ma fe kan namine. Sanuje. Ne a doke bina. Ne a doke riga jugu. Sanuje. Mogobe tugu. Ikanu ba de po. Ni fe be ko ni ga jugu. Ne fogo ka jugu ni bela jile. Ne fogo ka jugu ni bela jile. Fa faka dime nyina. Sanuje ba faka dinte nyina. Ani jito bulo ala kerela. Jito be bule nai. Now. Amila minge sisa. Wajuguni ni bei. Bari utara fendo dugu. Utate femi. Ni woli fendu. Iwe woli boke.
Fako. I ye kojuguba de kɛ nin ye. I tun man ka tɛ ka nin kɛ. Fako. B'i faga. K'i buruju bɛɛ faga. K'a ka dugu faga. E ma ne dɔn de. N bɛna n sugu yira i la. Fako. Fako. Su in na ye sujuguba de ye. Su in na ma nɔgɔn. A bɛ n da dale la.